Bɔ n ka so. E bɛ kɛ mɔgɔ ye. Alahu akibar, cɛkɔrɔba jugu, a b'a la ka gerebukɛ wulu gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ. A dennin seginna, a ma na a denmuso kama. Ne bɔra, i bɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ de don ne ka du kɔnɔ yɔrɔ. Balimaw, nin ye gerebukɛ dɔ de ye, a tɔgɔ Haruna. Haruna bɛ yaala, kɔngɔ b'a la, minɔgɔ b'a la, a b'a la ka dɔnkili da. A b'a fɔ: ya Rasululayi Muhamadu, jɔnni bɛ laban ye kaburu ye? A b'a la k'o da, a bɛ tagama na, kɔngɔ b'a la, minɔgɔ b'a la. A y'a lamɛn. Fisabilila di Ala kama. E ne ba, i ɲɛ ne ma koyi. Depuis sura de ne ni dumuni cɛ, walayi. Depuis sura ne ma dumuni foyi bila n da kɔnɔ. A ne ba, o bɛ diya ne ye dɛ. Dennin ko Haruna ka na dumuni na ka dumuni kɛ. Aa, o diyara Haruna ye, barisa kɔngɔ b'a la, a kun t'a dɔn a bɛ dumuni sɔrɔ cogo o cogo. A ko a b'a sigi duguma. Dennin ko: ayi, sigilan ta i k'i sigi. Haruna, kan'i sigi duguma. Aa, Haruna bɛ kelenna kuma na. Dennin ko Haruna k'a sigi, k'a bɛ taa dumuni ta ka na d'a ma. Haruna bɛ to, a b'a k'a kunkolo firifiri, barisa bɛɛ tɛ sɔn nin ɲuman ma. Kɔngɔ b'ale la cogo min na, ale nɔgɔlen don cogo min na, dennin sɔnna k'ale ladon ka so k'a bɛ taa dumuni ta ka d'ale ma. A dabali banna. A bɛ to ka kuma a yɛrɛ ma, a bɛ kuma a yɛrɛ ma cogo min na, a bɛ kuma a yɛrɛ ma ten. Haruna ye yatimɛden de ye, a fa tɛ yen, a ba tɛ yen. O la, dennin nana dumuni d'a ma, a kɔntanna, barisa ale tɛ nin dumuni ɲɔgɔnna sɔrɔ k'o dun tile kɔnɔ. Ale mana dumuni kɛ siɲɛ kelen, o y'a bannen. Haruna teliyara, a b'a tigɛ ko, barisa kɔngɔ de b'a la. A b'a teliya k'a tigɛ ko, a bɛna dumuni kɛ. Tile 3, Haruna tun ma dumuni kɛ. A b'a la k'a fɔ dennin: i ni ce, i ni ce. Ne ba, n bɛ se ka na don o don. A dumuni ta, a bɛna dumuni dun. Tellement que kɔngɔ bɛ Haruna la, a b'a tigɛ fa. Tile 3, Haruna ma dumuni kɛ. A dumuni sɔrɔ k'a dun bi de. Dennin b'a fɔ: a kɛ dɔɔni dɔɔni, a kɛ dɔɔni dɔɔni, i kana n'i yɛrɛ bana. A b'a fɔ: walayi, kɔngɔ de bɛ ne la. Haruna b'a ka girin, a b'a ka dumuni dun cogo min na, a b'a ka dun cogo min na, kɔngɔ b'a la, dabali banna. Ale t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka nin k'ale ye. Dennin bɛ k'a lajɛ, dennin bɛ ka yɛlɛ a la, dennin bɛ ka dumuni kɛ cogo lajɛ, o bɛ ka yɛlɛ. Wa dennin to yɛlɛ yɛrɛ la, a bɛ ka yɛlɛ Haruna la fo ka na dennin jarabi Haruna la. Dennin bɛ k'a lajɛ ni jarabi ɲɛ ye, a bɛ k'a lajɛ ni kanu ɲɛ ye, barisa Haruna a yɛrɛ filɛ nin ye, kamalen ɲuman don. Dennin kɔni ya dumuni d'a ma, nka a ko laban na, dennin yɛrɛ nana jarabi Haruna la. A b'a la ka a lajɛ: ne bɛna nin fɔ nin ye cogo di? Ne bɛna fɔ nin ye cogo di? A y'i t'o la. Haruna tilara dumuni na. Haruna ko a bɛ taa ni, Haruna wulila ni dumuni tɔ ye. Dennin ko a ma: Haruna, ni kɔngɔ y'i minɛ, to i ka na dumuni kɛ yan. Haruna ko a y'a mɛn. Haruna ko a bɛ to ka na dumuni kɛ u fɛ. Ɛri dama damani tɛmɛnen kɔfɛ, Haruna seginna ka na. An k'o yɔrɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. E nana. I sigi. N nana ka taa n y'a ko ka jɛ yɛrɛ. I yɛrɛ bulon la wa? I sigi, ne na sisan. N y'a mɛn. Haruna nisɔndiyalen sigilen don ka dumuni kɔnɔ. A b'a dɔn a bɛna dumuni kɛ. Aa, den nana ni dumuni ye, ko: Haruna, dumuni filɛ. Haruna b'a la ka kuma: dennin, ni ce, i ni ce, i ni baraji. A b'a fɔ: Ayisa, n'a sɔrɔ ne yɛrɛ tun tɛ gerebu ye, Ayisa, ne tun bɛ sɔn ka na ni woro aw fɛ. Ayisa ko: dumuni kɛ. N'a ye dumuni kɛ, an bɛ tila k'o kuma kɛ. Ayisa bolila, a bɛ taa tigɛko ji ta ka na. Haruna k'a tigɛ ko ka dumuni kɛ. Haruna ko: Ayisa, e yɛrɛ bila o bɛɛ la. Ji nana, Haruna b'a la k'a tigɛ ko, a bɛna dumuni kɛ. A nisɔndiyalenba, barisa kɔrɔlen ale tun tɛ dumuni kɛ. Alahu akibaru! Aa, cɛkɔrɔba farima nana ne sɔrɔ a ka du kɔnɔ. A ko kɔngɔ de b'a la, gerebu de don. E e bɛ bɔ min? Han, ne tɛ ne de yan. To sabali sa. K'e ka nin cogo la. Cɛ, i bɛna nin, nin bɛna A bolo nɔgɔlen bila an ka minɛn na. Minɛ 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 laban minɛ minɛ hɔn. Ayisa, ko dɔ dabila sa. I ka nin mɔgɔ ni mɔgɔ e ni mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ don an ka du kɔnɔ. Mɔgɔ b'a dɔn ni hali ne ye sonya. Zon tɛ sa, kɔngɔ de b'a la. E ka nin yɛrɛ kɛcogo laban fɛn a kɛlen ko kuma fɛn. I b'i kuta ka bɔ n ka du kɔnɔ. Ne de y'i sen yan tuguni. Dumuni jan, ni dumuni yɛrɛ tɛ dun yan. Dumuni jan, dumuni jan. Bɔ n ka so, bɔ n ka so. E bɛ kɛ mɔgɔ ye. Alahu akibar, cɛkɔrɔba jugu, a b'a la ka gerobukɛ wulu gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ. A dennin seginna, a bɛ ka na a denmuso kama. Ne bɔra, i bɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ de don ne ka du kɔnɔ yɔrɔ. Ko sabali sa. A ka nɔgɔn sa, désormais ne bɛ bɔ, ne bɛ da sɔgɔ ka tile bila n kun. Ni mɔgɔ. I b'a dɔn adamaden cogoya min na, ninnu fana de kɔngɔ dɔrɔn de tun b'a la. O ye mun kuma ye? I bɛ sojugu ni mɔgɔ mɔgɔ lahara jugu bɛɛ ta ka na bila n ka du kɔnɔ. Ha? Kɔngɔ de tun b'a la, ne ye dumuni dɔrɔn de d'a ma. Tuma la e bɛ n'o fɔ ne ye. Ha? E ma wolo ka ne sɔrɔ, e de bɛna ne bilasira. Ha? Basara ma ɲalen. I y'i ko kɔnɔ ka don so kɔnɔ. Ni ne bɔra tuguni, e ka mɔgɔ wɛrɛ ladon ne ka du kɔnɔ. Ne badenw, a ye sigi ka n tɔ kɔnɔ.